buna abi sanfɛ ko kafara billahi min ba'di imanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ni aya ni ma fili kɔni ni ma fili o b'a fɔ muso ma ko Sumaya ko muso fɔlɔ min tola silamaya la Sumaya ani Amir ko Yasir le ye fa ye a den ye Amiri a muso ye Sumaya ye o k'o fila faga facɛ ani ba mun kosɔn o b'a fɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah o ka muru dɔ la komi wajulukalaw ka fɔ ka caya voilà o ka muso siri ka min k'a la ka bila tere kɔrɔ tama min bɛ yen u b'a fɔ ko yaata warita o k'o tama ni don a la dencɛ nin o le ye Amiri ye a y'an jigila o le kama o ka dencɛ siri fana ko f'a ye ban f'a ye kuma dɔ fɔ Ala ma min ka jugu ale k'a fɔ a ka fɔ min kɛ o k'ale ɲani dɔɔni k'a bila ale de taara fɔ Alakira sallallahu alaihi wasallam ko Alakira ma o k'an ba kɛ ten o k'an fa kɛ ten o ko fo ne ye nin kɛ a tiɲɛ kɔni na n ka fɛn dɔ fɔ Ala ma n man kan ka min fɔ donc a bɛ se ka kɛ jurumi ye o le Ala ko o le Ala nana ni mɔgɔ min kafiriyala Ala la ba'da imanihi a ka limaniya kɔfɛ m'o tigi minɛ illa a ka fo n ka tɛ mɔgɔ ma o kiriha n ka tɛ mɔgɔ ma o ka mɔgɔ min karaba wa qalbuhu k'a sɔrɔ a tigi dusukun a hakili sigilen don Ala ko b'a la a bɛ min fɔ a la k'a lɔn n bɛ min fɔ la ni tiɲɛ tɛ mais n bɛ n'a fɔ n ye kisi Ala kira kama ko i ma kojugu kɛ est ce que a faamuna o k'i don so kɔnɔ ka dɔrɔ bila ko ni maa min an b'i faga min b'a fɔ la ko ni maa min a b'i faga nin a ka naani faga i ɲɛna n'a y'a sɔrɔ toro i bɛna lɔn kɛ toro de sɛbɛ lo naani faga la ele de lori n'a ye o ma sɔn ka min a k'o faga a sirilen ma ko dɔrɔn ni ami marifa pɔnte ni b'i la i b'a min i tun t'a min ka kɔrɔ wa a fɔ ɔhɔn kɛ i tun ma min ka kɔrɔ kɛ limaniya le k'i bɔ a la Ala nana fɔ k'a ma i bɔla a la mais sisan o k'i dɛrɛ ko ni m'a min o b'i faga ni ka bon Ala bolo Ala ko k'a min mais n ka dɔrɔ le fɔ ni dɔrɔ bɔra la a tɔ bɛɛ bɛ ten lɛsogo wa n k'a tɔ bɛɛ bɛ ten ni lɛsogo bɔra yen ni ka dɔ wɛrɛ fɔ o fana bɛ ten o ka fɛn o fɛn f'i ɲɛna a kɛ an tɛna min kɛ dɔrɔn olu ye musurukuya ye n'o tɛ o ka min jurumiya o ka n ka mɛn lɔnà sigi n bɛ cɛkɔrɔbaw kɛrɛfɛ o bɛ baro la mais n kɔni b'a sɛbɛnni ye mais n ka ye wajurukɛla dɔ b'a fɔ la Ala y'an hinɛ o cɛkɔrɔba ninnu na ko muso dɔ bɛ yen muso ni ɲɛbɔla mɔgɔ sɛbɛ dɔ fɛ mais mɔgɔ sɛbɛ nin tellement a y'a mɔgɔ sɛbɛya ka bon ni mɔgɔ bɛna fatu o bɛ taa fɔ a ye a bɛna sigi kɔrɔ a fɔ la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah i de bɛ to k'a fɔ sa f'i ni bɛ bɔ bɛɛ ko Ala mɔgɔ don mais ale dun ka di muso nin ye Ala mɔgɔya t'o yɔrɔ la yen muso de ka a kɛ cogo bɛɛ fo k'a sama ka se ale fɛ a nana don bondaw ka ca wa ghalaqat al-abwaba muso ka bon datugu ko muso fana bɛna sa a ka ya mɔgɔw ci de k'ale ni makaran na mɔgɔ bɛnna ma de a donna ka taa muso sɔrɔ muso min hunahunana a ko la ilaha illallah muso wulila ka sigi ne ka kɛnɛ dɛ ala ne ka kɛnɛ yɛrɛ de muso sigila tuma min muso ko karamɔgɔcɛ dugu bɛɛ bɛnna ma k'i ye mɔgɔ ɲuman ye ne yɛrɛ ka dɔn i ye mɔgɔ ɲuman ye an bɛɛ b'a la ko la mais ile yɛrɛ de ka di ne ye i ko di a ko bon baasi tɛ
den dɔ filɛ a fa bana a ba bana i b'ale kun tigɛ dɔrɔ filɛ litiri 1 o bi i b'o min o bɛ ne yɛrɛ 3 n'o 3 tɛ dɔrɔn i kun bɛ tigɛ sisan cɛkɔrɔbaw bɛ ni baro kɛla don min u bɛ fɛ k'a yira jurumi min ka bon quoi cɛ nana miiri ka mɔgɔ faga non o kelen ni kɔni subhanallah n tɛna se ka mɔgɔ faga parce que ni ka mɔgɔ faga a ka gɛlɛn a ko to yen a nana miiri jɛnɛya ko fɛn min ye san 40 mun bɛ kɛ n tɛ se k'o kɛ juma to la dɔrɔ n ko haramuyala de ba nana miiri ka miiri a ka fila ni bonya quoi mɔgɔ faga ni jɛnɛya a ko non n tɛ n'o kɛ n bɛna dɔrɔn min jawo de ka jugu a ko min ka fa a fala tuma min il est Yves maintenant a sulela a ka den faga a ka jɛnɛya kɛ n'i sulela i b'a bɛɛ kɛ o n'i tun ka kelen kɛ o i tɛ sule o mɛ n mako bɛ min na o kɛla tuma min ala ko amir ma ko i hakili bɛ ala ka min kɛ nin ko a ma tiɲɛ o de kosɔn sariya la ni muso ka cɛ an bɛ sunkalo la non an bɛ sunkalo la ni k'i b'i la ni muso ye tere gban fɛ muso ko k'a tɛ sɔn i ka karaba fo ka la ni muso ye ni lala n'a ye muso bɛ sun juru sara mɛ ile yɛrɛ nin ele bɛ kalo 2 don ele min ka karaba ni kalo 2 i b'o sun don mun k'i bila karaba la ni juru min b'a la a b'i de kan mɛ n'a jala muso yɛrɛ ye sa o ye kuma wɛrɛ bisimila ko sumakɛ lon na ni kelen kelen bɛɛ bɛ na a bɛ sɔsɔli kɛ a b'a kun ma ni kelen kelen bɛɛ bɛ dafa fɛn na a ye fɛn min baara k'olu to o t'o tɔɲɔ ala ye bangeli kɛ misaliya dɔ la duguni dungow na olu tun kɛra o lamaniyani do o hakili sigini do risiko ha o garijɛgɛ bɛ na o ma a yiriwani do ka bɔ yɔrɔ bɛɛ f'a ka fara o nana kafiriya n'ala ka nɛɛma ye kalo ala ka min makale ma o tun bɛ hɛrɛ bɛɛ la o nana ba ala ka nɛɛma na o de ye o bana ala kira la fa azaqa ala ko nɛnɛ libasa ju'i kɔngɔ fini na wal khawfi ani siranya fɛna o kɛla o bɛ fɛn min baara wala ka ja'ahumur rasul kira dɔ nana o ma ka bɔ o yɛrɛ la o ka ngalontigɛya al-azabu jangata ko sɔrɔ olu to o ye tɔɲɔlikɛlaw ye muminu a ye dumuni kɛ ka bɔ fɛn na ala k'a sɔn fɛn min na ka kɛ halala ye min ka di a ye baraka da ala ka nɛɛma la n'aw kɛla a bɛ batu kɛ ala kɔni na i na ma harama ala kɔni ka haramuyali kɛ safiri la aw ma dɛ ani joli ani lɛ sogo ani fɛn min o kulela ala tana kan ni min ye mɔgɔ min n'o y'a hitaji ale ye tɔɲɔlikɛla damatɛmɛbaga tana lo alahu ta'ala yafa masalo hinɛ masalo aw kana fɔ fɛn ye tase fɔ ale an nanw bɛ fɛn min wasifo ko nkalon a kana fɔ nin ye halala ye nin ye haramu ye mɔgɔ sɔn a bɛ kunnafoli kɛ nkalon na ala kan mɔgɔ mun dɛ n'o bɛ kunnafoli kɛ nkalon na ala ma la yuflihu o tɛ kisi damu min ka dɔgɔ ani jangata min bɛ mɔgɔ dimi a b'o ye wa haramuna ala ka haramuyali kɛ mɔgɔw kan mun kɛra yahudiw ye ma fɛn na ɲɛ min kisa e muhamadu kan yanni nin bɛ se ne m'o ma zɔlama an m'o tɔɲɔ dɛ nka sa o kɛla o bɛ tɔɲɔli kɛ o yɛrɛkun de la o kɔfɛ i tegini dɛ lagafurun yafa masalo hinɛ masalo mɔgɔw ye o ka baara kɛ baara jugu la k'a sɔrɔ o m'a lɔn o kɔfɛ o tugubi la nin bɛɛ kɔfɛ
o ka tubi ɲɛ إن ربك i tigi de lagafuru yafa masalo hinɛ masalo من بعد nin bɛɛ kɔfɛ dɛ inna إبراهيم i ɲɛ bɛ alayhi salatu wasalam ibrahima seyidina ibrahima كان a kelen de kɛla أمة manton ye قانتا a kelen bɛ mantonya pilasi ta a bato alabatokɛla lo mote لله ala ye hanifa na dina tilemɔgɔ lo ولم يكن ibrahima ma kɛ minal mushrikina mushrikow la شاكرا ibrahima kɛla barakadabaga ye لأنعمه ala ka nɛɛma na ishtabahu ala y'a sugandi ala ka kanda ka taa sira ma mustaqimi sirantilenni وآتيناه ala ko nka ibrahima so hasanatan tandoli ko ɲuman a bɛ tando fe دنيا lahara kɔnɔ وإنه mɛ ibrahima lamina salihin a bɛ mɔgɔ ɲumanw na kirati lahara lo na وأوحى ثم o kɔfɛ n ka wahayu kɛ ka na i muhamadu ma mun ye tugu millata إبراهيم ibrahima ka sira kɔ حنيفا sira tilenni وما كان ibrahima ma kɛ minal mushrikina mushriku ye إنما Seydina Ibrahima o نام ale le ka kɔrɔ wa kira le ka kɔrɔ Seydina Ibrahima le ka kɔrɔ نام kɔrɔcɛya yɛrɛ tɛ dɛ نام mɔkɛya fana tɛ نام an ma na an ma fɔ cogo min donc an ma sɔnna an ma ko fa mais jɔn le ka fisa o fila la محمد صلى الله عليه kira le ka fisa وسلم نام mais Ibrahima le ka kɔrɔ نام donc i bɛ se ka fisaya n'i kɔrɔ ye mais i bɛ tugu a kɔ حقا ou bien ala ka diɲɛ n'a kɔnɔna ni lahara n'a kɔrɔ bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan ka di muhamadu ma صلى الله عليه وسلم maa ko ala karama watabi واتبع mɛ min f'i ye tugu millata ibrahim mais est ce que kira y'a bonya kɔnɔ ala yɛrɛ tun bɛ se ka kɛ a tɛ ibrahima tɔgɔ fɔ kira ye o a b'a fɔ i bɛ sira min k'a ka ɲi نعم maa bɛ fɛ k'a yira an na ko an ye jigin dugu ma n'i yɛlɛla ka tɛmɛ i bɛ tɛmɛ سيدي i m'a ye n'i bɛ hɛrɛ ɲini i b'a commencer nɛgɛso la نام i ka nɛgɛso sɔrɔ don min n'o ko alhamdulillah a ka nɛgɛso sɔrɔ i b'o t'o la o ye moto kan نعم k'a ka moto yɛrɛ sɔrɔ o b'o la dɔrɔn mobili نام حقا mais ni le kɔnna ka avion san avion kɔfɛ jumɛn bɛ yen i bɛ na an sɔrɔ duguma yan o نام i tɛ n'i si ba sanfɛ i bɛ na an sɔrɔ yan mɔgɔ bɛ yɛlɛ de dɔɔni dɔɔni نام cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen a bɛ yen نعم an ka ɲɔgɔn sɔrɔ umra la kɛlɛɲan cɛkɔrɔba don نعم umra la a y'a chambre nɔrɔ min ya chambre la n donna a fɛ an bɛ baro la a ko ko ala ye kabako ye a ko ale y'a mɔgɔ dɔ bɛ yen ale kɔrɔ don o de kosɔn mɔgɔ y'i ta dɔɔni dɔɔni نعم kɔrɔ nin bɛ ko dɔw ko o man di ale ye donc ale yɛrɛ dimina na k'i da tigɛ ala yɛrɛ تبا i kɔrɔ dun no parce que ale cɛkɔrɔba ni ale bɛ ala ko la cogo min ale bɛ fɛ kɔrɔcɛ ni ye kɛ ten yɔrɔnin kelen k'ale k'i a ma bɛn ale ma han ale b'o la dɔrɔn olu bɛ ala kɛra wele ko mɔgɔba o de la sufɛ ale ka mɔgɔba ye ala kɛra sallallahu alaihi wasallam تسليم a ka te ni ta ni k'a bila ale ten kan k'ale wele a tɔgɔ ma ale k'a laminɛ f'i m'a lɔn ko muhamadu ka fisa ni ibrahima ye wa نعم k'ale ko ɔhɔn mais ko muhamadu ka fisa ne ye i m'a lɔn muhamadu fa le wa ko ɔhɔn mais ne ma fɔ muhamadu ye tugu a kɔ wa a ko ɔhɔn k'ale ɲɛ yɛrɛ la k'ale ka kɔrɔsɛ ma min ka di a kɛ sa a bɛ mɔgɔ sɔrɔ نعم hali i furumuso la komi ile bɛ to ka labɔ to ka to ka nafilaw kɛ ka to ka kuranna kalan ka sikuru kɛ n'ale lala fɛn tɛra a tɛ wuli fajiri yɛrɛ a ta kɛ joona i bɛ dimi maa bɛ mɔgɔ dimi o ile mɔgɔ sugu jumɛn de i tɛ se ka hali raka fila kɛ su fɛ mais taa n'a ye dɔɔni dɔɔni ile bɛ place min na n'i ko mɔgɔ y'i kɛ ten lon kelen ile yɛrɛ a bɛ tiɲɛ i bolo سيدي parce que mɔgɔ dɔw fana t'i de jate la i t'a la non mɔgɔ dɔw ti jate ne k'ale min fɔ sisan bɛɛ kɔni b'a lɔn a bɛ sira lajɛ نعم mais umra min fɔ nin o umra kelen nin نعم
ni ɲasini bɛ alikaba ma mun taara hiji la a sanfɛ ni yɔrɔ dɔ bɛ yen a kɛra ko o k'a kɛ ko bonni o duguma a bɛ seli yen cɛkɔrɔba bɛ to k'a seli yen lon dɔ la a tagara k'ale bɛ seli cɛ de bɛ bɔ yamani a cɛkɔrɔba n'a nana umara la i b'a la a nana a kɔrɔla kelenya cɛkɔrɔba tun ma a faamu ale taara k'i t'i sigi peut-être seli fana cɛkɔrɔba ni ka nafila daminɛ fitiri sela a tɛ lɔ ko ni ɲɔgɔn tɛ dugukolo kɔ kan nafila le daminɛna seli fana kɔfɛ k'a daminɛ salamu alaikum lansara sela kaban tuma min a ka kuranna ta mɔgɔ tɛ kuma fɛ fitiri sela a b'a la safu sela o k'a dɛmɛ ka taa n'a ye k'ale ko nin ye mɔgɔ sugu jumɛn ye n k'a bɛ tere fo ka kulu se ilmin ala man dɛmɛ na bismillah إنما جعل السبت أو كسامدي كه مو هو كان يوم سوسو سامدي كوينا إكالو يتجد أنا كتجد وينيوم جه عليك أمالو فينا أو كلا أو ينيوم سوسو فيمينا محمد مو ولي إلى سبيل ربك مو ولي كتا يتجد كسرما ni hikma ye ani wajulu ye wajulu ɲuman muhamadu o sɔsɔ ni jogo ye min de ahsanu min cɛ ka ɲi ja wajulu ye cogo saba le ye o wajulu ye saba ala ko o do o Muhammadu mɔgɔ wele wajulu tɛ mɔgɔ wele ya mɔgɔ wele a ka daminɛ ni ye i bɛ mɔgɔ wele bil hikmati ni hikma ye i b'a daminɛ n'o ye o ye i bɛ karamɔgɔ le wajulu la ani lɔnnikɛlaw hali n'o ma kalan n'i bɛ kuma n'olu ye i bɛ hikma de kɛ a bɛ don jahanama na o t'olu ta ye dɛ a bɛ don jahanama na ala bɛna a ku tigɛ non i bɛ kuma na mun fɛ ne o k'ale lɔ o k'ale lɔn i ma ye ala ka kɛ saba o to o nasa bil hikmati hikma i bɛ fɛn dɔ fɔ mɔgɔ dɔ ye ten i ma ye ne bɛ kan ka kuma karisa ka nin fɔ a ka fɔ yɔrɔ min dɔrɔn Alahu Taala kɛra sababu ye a y'a kuma kɔsɔn nin kɛla ten a dun kɛla ten de tiɲɛna Yakuba tola ka wajulu kɛ Adama ka ya wajulu mɛn Adama nana kɛ ala teri ye k'a sɔrɔ Adama tun bɛ dulɔ min a tun tɛ fa jɛnɛya la Adama tun b'a bangebagaw nɛn a tun bɛ tere o de ye a wajulu ye mɛ ni le bɛn'o fɔ a bɛ tere i b'a fɔ Yakuba tola fɔli la fo Adama tubi la parce que an b'o fɔla tuma min dulɔmina dɔ de bɛ yan jɛnɛyakɛla dɔ de bɛ yan i kana y'a baara fɔ olu ɲɛna ni k'a fɔ fɛn dɔ ko saba ale bil hikma parce que ni k'a fɔ ko Adama tubila Adama tun ye mɔgɔ kuntan naani b'an cɛ la o a b'a fɔ vous avez compris ja mɔgɔ bɛ changer si Adama a changer qui peut pas changer ele le ka bila la bil hikma o yɔrɔ la ele b'o datugu k'a sɔrɔ o m'a fɔ i y'a datugu i bɛ kuma ni hikma ye yɔrɔ min fana na dɔ bɛ se k'i ni ɲininka sisan bon an karamɔgɔ ne bɛ fɛ ka vraiment ne yɛrɛ ye mɔgɔ dɔ le ye o ka kɛra ɲininka la o ne yɛrɛ ye mɔgɔ dɔ le ye silamɛya ka di ne ye mais tiɲɛ yɛrɛ la quoi a ko le ka ca n bɛ fɛ i bɛ fɛn dɔ fɔ n ye n bɛ min kɛ n bɛ baraji sɔrɔ mais non e de ta kɔni i jija dɔrɔn ne ɲɛ b'i la cogo min n'i ko dɔrɔn i b'a la sɔrɔ k'o ye mun ye i n'i jija dɔrɔn n'ala k'i sɔn i to ka mɔgɔw sɔn parce que i k'a la tɛgɛ ka gbɛlɛ e de k'a lɔn ni tɛgɛ de ka gbɛlɛ ani mun bɛ ɲɔgɔn fɛ tɛgɛ gbɛlɛnw don kana taa nafila caman fɔ a ye a tɛ n'a kɛ nafila yala mɔgɔ min tɛ seli lɛri la o bɛ nafila kɛ yan mɔgɔw wele ni hikima ye ala nana fɔ tugun udu nasa bil maw'izati mɔgɔw ni wajulu ye mɛ alhasana wajulu min ka ɲi jɔn de bɛ yen jɔn bɛ yen jɔn de b'a cɛ ma n'u fani bɛ ɲɛmɔgɔdenw na an ɲɛ t'a la wa o bɛ an ɲɛ t'a la mɔgɔw cɛkɔrɔbaw lu mɔgɔw ya baara kɛ
n'a tigi bɛ fɛ k'a ɲɛ a fɔ fɔlɔ cɛkɔrɔbaw tun tɛ ten n ko bi fana cɛkɔrɔbaw sini o bɛna fɔ fɔlɔ taw du fani bɛ ɲɔmɔgɔ dɔw la a donna ta bɔla ten bon e ne bɛ ɲinana e le b'o mawizatu n'i ma mawizatu hasana kɛ i b'o fɔla ni e le yɛrɛ t'i fa den ye i bɛna to o bɛna f'i ma i y'a kuma nin kɔrɔsi dɔw ka mankan kɛ an fɛ yan kɛ o mɛnna o 91 kuma de ayi ka mankan kɛ misiri kɔnɔ ka tora kuma na cɛkɔrɔba ko i kuma cogo ɲɛ ne muso t'e bolo wa muso fitinin de e bɛ wajulu la ne muso fitinin tora ka taa baara kelen fɛ a b'i de bolo i tɛ mawuzatu hasana kɛ wa min bɛ mɔgɔw bila sira kan i bɛ to k'o fɔ kana mɔgɔ nɛni a sabanan ala ko wajiya deli ko o ye mɔgɔ kahana gbɛlɛn de ye mɔgɔ min k'a lɔn a banna i bɛ kuma n'o tigi ye e de ye jogo kɛ jogo min ka ɲi n'i bɛ kuma n'a ye ale bɛna jogojuguya de kɛ a tɛ na sɔn a bɛ ko kɛ mɛ e de y'i ta jigi i ta ma jigi dɔɔnin e tigi nin dɛ ala a bɛ lɔnniya kɛ ni mɔgɔ ye min filila ka bɔ sira kan ala dɛ a bɛ lɔnniya kɛ bilmutadina kandabagaw la an bɛna taa sura nin ban ni sabali ye n'i ye hamza fatula o ka hamza kɔnɔ fara ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko la amsalanna bi sab'ina minhu makana mina mɔgɔ 70 faga ile nɔna ala ko i kana kɛ ten ala ko wa in aqabtum n'a bɛ fɛ ka tajuru sara kɛ fa aqibu a ye tajuru sara kɛ ni fɛn ɲɔgɔnna ye o qibtum o ka a jankata ni min ye muhamadu n'i bɛ mɔgɔ faga i b'a kɛ kelen parce que mɔgɔ kelen de fagala i fɛ ala nana tɔ bɛɛ ban a ko mɛ muhamadu n'aw sabalila o sabali nin o de ye hɛrɛ ye sabalikɛlaw ye mɛ o kɛla kɛra ka mun kɛ i b'a ɲininali ya nin fɔla ala kɛra ka mun kɛ maa tun ma kali wa a ka kafara bɔ mɛ ala ko n'a sabalila lahu wa khayr ko n'a sabalu le ye hɛrɛ ye hɛrɛ jumɛn kɛla nin kɔfɛ fagabaga tubi la mɛ a ka min faga o b'a jinɛ kɔnɔ fagabaga tubi la i ma mɔgɔ caman sɔrɔ wa mɛ n'i ka mɔgɔ 70 faga dun a gɛlɛyara mɛ sabali de ma nɔgɔ walayi wala tako o bɛ o tɛ muhamadu sabali wa ma saburuka e ka sabali ma kɛ fo i b'a kɛ dɔrɔn ala yɛrɛ kosɔn i kana huzunu ninnu ma i kana kɛ fi dayikin degun la ka bɔ fɛn na o bɛ min marasa ala dɛ ala ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ mun siranna ani mɔgɔw olu سنونا لمن كلاونا صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين بسم الله Abdurrahman i bɛ kelen fɔ ni bɛ kuma na i b'a ɲɛɲini non a ka ɲi non a to yen a ka ɲi aleykum salam salamu aleykum dɔ bɛ ɲininkali kɛ ko ka contrat kɛ mariage la est ce que a bɛ daga wa contrat juma lo comme ne t'a lo mɛ muta ye juma ye voilà parce que a ka kuma le fɔ i b'a ɲɛfɔ le oui bon o bɛ ɲininkali kɛ ka muso furu an bɛ ban la ne kalo 6 sera furu bɛ sa ko est ce que a bɛ bɛn wa
voilà n'i bɛ kuma i bɛ min dɔn i b'o de fɔ i tɛ min dɔn i b'o to yen ni mɔgɔ wɛrɛ nana ka na a dɔ f'i ɲɛna n'o ta dalu ka bon n'i ta ye i bɛ tugu a tigi kɔ o de ye mɔgɔ sɛbɛya ye an ka kalan min kɛ a bɛ daga la a tun bɛ daga de mais wagati dɔ nana se silamɛya daminɛ kɔrɔ a tun bɛ daga Seydina Umar alayhi salam ale nana ka na lalɔ mɔgɔw dɔw ko Seydina Umar k'a lalɔ de ko o kuma nin ma sabati donc o bɛ na n'o ka dalilu ye mais i bɛ min kan i b'o de fɔ anw bɛ min kan o de ye k'a tɛ bɛn mais an t'a fɔ fana mun k'a bɛ bɛn k'a fɔ ko dalilu t'o bolo o y'a dalilu b'o bolo maa ninnu fana n'i y'a dalilu b'i bolo i bɛ baara kɛ n'i y'a dalilu de ye anw fɛ o mariage façon o tɛ daga o bɛ ye ka to ye de Inch'Allah. Ala man sababa bɛn. Amen. Est-ce qu'on peut faire une salate en lieu et place de la salate Ibrahimia pendant la taïya? On peut faire la salate Ibrahima pendant Non, faire une autre salate. Une autre salate pendant la tahiyya. Est-ce que soli wɛrɛ bɛ se ka kɛ n'an bɛ tahiyya kɛla tuma min soli wɛrɛ bɛ se ka kɛ i k'a dɔn n'an bɛ seli n'i sera seli laban na ni ka ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu o k'an ye sɔli kɛ k'a lakan ni salatu ibrahimiya i bɛ se ka sɔli wɛrɛ kɛ wa i bɛ se ka sɔli wɛrɛ kɛ mais i bɛ ibrahimiya kɛ k'i ka sɔli fara kan a ɲɛna ne b'a kɛ ten de Inch'Allah. ibrahimiya nin an b'o de kɛ ni n tilala n bɛ n ka sɔlatul fatihi fara kan komi a tɛ fɛ k'a tɔgɔ fɔ voilà amin. Peut-on suivre les règles de ce bas monde tout en restant dans l'adoration de Dieu? A kɔrɔ ye non tu reprends la question à langue malinké ko mɔgɔ bɛ se ka tugu diɲɛ laadaw voilà mɔgɔ bɛ se ka tugu o kɔ i toni bɛ hali bi ala bato la diɲɛ laada ye jumɛn ye bon d'accord bon on se soit à ça waati wɛrɛ a bɛ na fɔ voilà question c'est voilà l'auteur de question ay dɔ wɛrɛ fɔ quand il est l'heure de la wazifa et qu'il n'y a personne, peut-on la faire seul? Bon, je sais que la personne il est un peu mélangé. Avec une galère que nous wazifa est-ce qu'il veut ça que quelqu'un non mais pas que l'enquête non mais il y a comment faire parce que la wazifa se retrouve à 2 à 3 on fait ça à haute voix. Maintenant lui demande il sait que sa question là c'est ça il demande si je fais la wazifa seul je peux faire ça à haute voix. Mais quand tu fais la wazifa seul tu fais ça à voix basse c'est tout. Mais si vous êtes deux, voilà, devez faire un cancan. Sinon, on fait ça seul. Inch'Allah. Question 9. Je souffre d'une maladie de l'estomac qui provoque des reflux d'aliments liquides vers la bouche. Cela m'est arrivé en Ramadan. Devrais-je rattraper mon jeûne? Afin de furubana b'a la furubana min b'a kɛ a ka dumuni jimanw bɛ sɛgɛn ka na a da kɔnɔ ko a dɔ ka sɔrɔ sunkalo na est-ce que a bɛ sɛgɛn a ka sun kan ni sunkalo bana furubana b'ale la furubana nin kɔsɔn n'a ka dumuni kɛ dumuni min taala kɔnɔbara la a bɛ na s'a da la o lo wa voilà mais kuma t'o yɔrɔ la fɔlɔ a fɔla a ye ko n'an man kɛnɛ a ye médecin dɔ ɲini kosɛbɛ n'a ko i bɛ se k'a don médecin ko i bɛ se k'a don n'o kɛra malo tɛna na i da la a bɛ ten min b'a ɲa mais na i ka kɛ ten o de b'a nana ye i b'a fɔ a tigi ɲɛna ni malo nana da la a b'a tu ka bɔ ni malo nana da la bana tɛ a b'a tu n'a seginna o tiɲɛna pewu i ka la fɔnɔ tɛ ten fɔnɔ ni fɔnɔ nana fana komi malo parce que a fɔnɔlama don o k'a kana segin de n'a segila ka t'i kɔnɔ k'i ya sun tiɲɛna mais i yɛrɛ fana ka n'a ɲini n'i yɛrɛ k'a ɲini hali n'a ma segin mais ni ta ni a m'a ɲini malo de bɔra ka na ani sɛsogo a da kɔnɔ a b'a tu mais a y'a jija de a kana sɔmi ko dɔɔni kunna dɛ voilà comment juger celui qui mange ou boit en Ramadan par oubli? ko ni mɔgɔ min ka dumuni kɛ ou bien ka ji min
a tigi filila c'est ça Naam. voilà n'a tigi filila ka dumuni kɛ ou bien ka ji min k'a bɛ di bon n'a filila ka dumuni kɛ hadisa ko ala de k'a ladumuni Naam. ɲɛnango de fɔla Naam. a sɛbɛnni bɛ hadisa la Kosɛbɛ. sunkalo la i filila ka dumuni kɛ Naam. wala i filila ka ji min ala de ka ji d'i ma ala de ka dumuni d'i ma k'i ye tɛmɛ i ka sun fɛ voilà Naam. mais malikiya la c'est pas ça nous sommes des malikites Naam. malikiya la on oublie et tu manges tu as oublié tu as pris un verre de thé ou un verre d'eau Naam. automatiquement tu t'es rappelé tu t'abstiens jusqu'à l'heure de la rupture Naam. mais olu tɔgɔ ta ma ɲɛ i tɛ ji min i tɛ dumuni kɛ anw y'a taga sira la ni sun tigɛla i bɛ sun tigɛ ni mɔgɔw ye mais i bɛ a juru sara Naam. imam maliki ko kuma min fɔla nin i ka min fɔ nin i ɲinɛna nin ko nafila ni nafila lo a bɛ continuer mais ni an y'a farida lo ko non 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 i ka dumuni min kɛ nin ko a tiɲɛna mais hali mun fana b'a fɔ ko ala k'i meni ça dépend de comment tu manges. Voilà, tu ne peux pas prendre 2 assiettes, l'autre est rempli de foutou, et puis à l'eau, manger 5 à 10 minutes, qui est souna, que tu as oublié. Non. Peut-être avec ce qu'il y a tamaroun dans l'état. La tamaroun dans l'état, voilà, mais il y a des gens qui ont bonné, mais là, qui ont donné. Notre cas, c'est que Dominique a oublié. Et lorsqu'un musulman voit en rêve la Bible, quelle est la signification? Bon, ça, je ne sais pas. Koni silama dɔ ka Seydina Isa ya kitabu ye k'o kɔrɔ ye ten n ko n t'ale kɔrɔ lɔ comme n tɛ suko lɔ. Une fille malade s'est rendue à l'hôpital sur recommandation du médecin. Elle a utilisé un médicament qui a été à l'origine de la venue de ses menstrues. Le docteur lui a dit que cela durera 2 mois. Or, le mois de Ramadan se trouve dans ces mois. Est-ce qu'elle jeûne avec son état de menstruation? Comment fait-elle? Mais dɔgɔtɔrɔ kama ko a ye fila ta dɔgɔtɔrɔ de k'a fɔ a ye dɛ ale ka fila ta fila nin kɛra sababu ye ka na n'a ka kalo labɔ ye ni muso bɛ kalo labɔ la i tɛ sun mais dɔgɔtɔrɔcɛ kama k'i bɛna kalo 2 de kɛ ten bon sunkalo don si la ale b'a kɛ cogo di an b'a fɔ a ɲɛna o dans un premier temps bon comme c'est son médecin je pense que c'est un médecin c'est un professeur voilà qui lui donne des médicaments pour prendre sinon ça a elle de dire d'abord au professeur professeur si tu dois me donner les médicaments nous sommes dans le mois de jeûne si ça peut provoquer mes menstrues mais comme bizarrement elle ne savait pas c'est un médicament peut-être pour soigner une petite maladie maintenant elle est menstruée comment elle doit se comporter elle fait les 2 mois elle ne gêne pas non on ne peut pas gêner quand menstrue tu là ça ne se fait pas voilà. Mais il y a deuxième chose est-ce que c'est les menstrues est-ce que Aïda elle retourne voir le médecin parce que Aïda je vous ai dit la fois dernière ton cycle a 4 jours si ça ne s'arrête pas tu ajoutes 3 jours ça va te donner 7 jours après les 7 jours tu te laves et tu fais ta prière tu jeûnes c'est ça si on te donne les médicaments tu vois le sang on te dit que c'est le menstrues tu repars voir le médecin est-ce que c'est effectivement les menstrues ou c'est autre chose sinon le menstrue 2 mois au Tekela Joli 2 mois parce qu'il y a Joli il y a Aïda il y a Aïda Joli il y a Bana Joli il y a Wole Joli c'est pas les mêmes maintenant il va falloir être ɲininkali kɛ bismillah qu'est-ce que vous pouvez dire de ceux qui vendent la monnaie aux gens avec taux d'intérêt? Question là-bas, avant-dernière question. Avant-dernière. Qu'est-ce que je peux dire ceux qui font la monnaie? Qui vendent la monnaie avec taux d'intérêt. Atedara. Atedara. C'est-à-dire kɛmɛ fila b'i bolo. Kɛmɛ fila ni i bɛ fɛ n ye monnaie d'i ma. Nka i mako bɛ wagatan sa i mako bɛ kɛmɛ biye de la. parce que i bɛna taa jama dɔ la i mako bɛ wari misɛn na i bɛna sisan ne b'a minɛ k'a mɔnɛ i y'a wagatan mɔnɛ et puis i bɛ waga fila bɔ la o tɛ daga. o tɛ daga. a min bɛ daga o tɛ nin ye o. parce que i ka min di yan nin ani mɛ min mɔnɛ na nin valeur kelen don. Bismillah. La dernière question. Un homme remet à la demande de sa femme 100 000 francs pour la cuisine pendant 1 mois.
Bon, la question a été posée, je pense. Maintenant, continue, parce que je ne sais pas s'il y a des... Généralement, 75 000 et souvent les marchandises augmentent et diminuent. Donc elle en rajoute sur l'argent comme souvent elle en gagne. Elle veut savoir l'argent qu'elle perçoit quand le marché est moins cher, est-ce mauvais pour elle? Non, si je comprends, c'est-à-dire l'argent qu'elle a, elle garde. Souvent, comme le marché, c'est comme dollar. Souvent, ça monte, ça descend. Si ça monte, l'argent qu'elle a, elle peut se débrouiller avec. Maintenant, si ça descend, elle laisse normalement comme elle a été. C'est aussi haram. C'est très simple. Si le marché monte là, je dis à mon mari, c'est tout. Mais pourquoi garder pour dire que si ça monte, si ça descend? Attendez. Voilà, Allah akbar taala tinya muso boko tinya ala man da bena Amin. ala hera uce ala su sabati ala kira bunya kama sallallahu aji amad ma be do